أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم القائل: من أطاعني فقد أطاع الله، ومن عصاني فقد عصى الله. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته من سلف هذه الأمة وخلفها ممن جاهد وبذل ورافق ونافح في كل وقت وحين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله حق التقوى واتبعوا سنة حبيبكم صلى الله عليه وسلم، ولا تتبعوا الهوى فيضلكم عن سبيل الله، وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي، ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. واعلموا عباد الله بأن اتباع الرسول صلى الله عليه وسلم أمر إلهي. قال جل شأنه: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. وقال تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. أنا عبد الله بن هشام كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم وهو آخذ بيد عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فقال له عمر: يا رسول الله، لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا والذي نفسي بيدي حتى أكون أحب إليك من نفسك. فقال له عمر: فإنه الآن والله لأنت أحب إلي من نفسي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: الآن يا عمر. أمي الله تعالى تنوك على بركة ألم يكرا كان لبطوليك بطوي مسا تعالى كو القرآن كنو أكوني مامي على كرا كان لبطو صلى الله عليه وسلم ويتي لمغي الله تعالى كان لبطو ngani mami kodon kirala adonga foi kodona alala. Ami ala tanu ka ala barkada ka ala saniya ka bo fembema. Ami sheria ka fo batumal lakikati nchena mun batuli be adamadin nafa funa kiram masaba Allah taala kelimpewi. Ami sheria o ko fe ka fo angan nabi nyumamba anan kanu nyumamba anan ladi baga noy Muhammadu alayhi salatu wassalam alemin kwa ka kuma kan kono akoni mami yene kira kan labatu ika don yi Allah taala kan labatu ngani mami yene kira kan soso ika don ga fo yi Allah taala kan soso kisini nema cha mamba amba nyini Allah taala fa ka ni chirim bainkan anaka sodungu anaka sahaba ani mama ibulu flak kira ka sunna la alayhi salatu wassalam ka kira ka sunna minaka barakani ay فغتا سي القيامة دودو ما على كم فركرا كسنة لا تنبغوا كم. أما بعد مبدي الإسلامو أن أسرع على سراني لكي كلا أن أسرع على سراني جاتيلا أن أسرع على دوغو أني بانجلا أن أتغكرا نوفي عليه الصلاة والسلام أن أتغو أنين دون نوفي أبدا kadaka nimma min turan nin dongon nofe nin dongon bi jengen kabo ala kasira klenema
nimma min tugura nin dongon nofe nin dongon bi jengen kabo chembaralimo nimma min tugura nin dongon nofe nin dongon bi jengen kabo alakira kanuma alayhi salatu wassalam nimma min tugura nin dongon nofe nin dongon bi jengen kabo aljina soro sira nyumama nimma min tugura nin dongon nofe nin dongon bi la tasma kononama odi kama masata ala ko alquran kono tumana mina bala ka ka sira jaya ka jonyi wa anna hadha sirati mustaqima akon nindi nimma sata ala ka sirai min klinindu fattabi'uhu aytu sirai nofe wala tattabi'u subula akana tu sira farafalalu nofe abada fatafarraqa bikum an sabili usira farafali nunumbi au jengen ka farafara ka bo ala ka sira klinima dhalikum wasaqum bihi ni ala kalladili kain ala taala bi awladi ladili kamina namba fe ka do aljina kono anga sabati ala ka sira klinin kam namba fe ka do aljina kono anga sabati kira ka sira klinin ka alayhi salatu wassalam al khairu fi ittiba herabela jenemi kira tu nyali de la wa sharru fi ibtida torabela jenemi fendi nofe ni tura sira wala nofe min tikrata sallallahu alayhi wasallam أيها المؤمنون كرا كان بطولي صلى الله عليه وسلم أمر إلهي الله تعالى يا مريا كان ندو الله تعالى يا نينا مولانا تكران نف صلى الله عليه وسلم أكا كتاونا كفوتا بلا جنين الله تعالى قال القرآن كنم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني أكون يا سرك أو بي الله تعالى دفع أو سلمو نايا سرك أو بي الله تعالى دفع أو سلمو نايا سرك أو بي الله تعالى دفع أو كرمنتم فاتبعوني أي تغنكرا نفي صلى الله عليه وسلم نو تغركرا نفي يحببكم الله تعالى بأوكنم جا كرات تغنفلي أبك سوابي أي كاتو على بيكنو على كم بكنم ويغفر لكم ذنوبكم نو تغركرا نفي الله تعالى بأوجرمية فا جا كتغركرا نفي أبي على كجرمية فاسر أمانين على في على كجرمية فا والله غفور رحيم وأقول الله تعالى جرمية فمسي الله تعالى هنا مسي الله تعالى هلسا قل أطيعوا الله والرسول محمد أفوي أيتو على نوفي أو كتو كرا نوفي صلى الله عليه وسلم فإن تولوا غنم بملين كوفي أو يرى نو يوكدون على لا فإن الله لا يحب الكافرين كوكادون أفو على تكافري في على تفتر والفي نو بانا على لا وكرا بانا كتشيدينا نو بانا على كتشيدنا أبينا فاو بانا على لا نما يراك فما منبي نوبي بانغا توكرا نوفي صلى الله عليه وسلم الله تعالى توفي نما يراك فما منبي نو ما كتكرا كسنة عليه الصلاة والسلام الله تعالى ما كتو كبارا ولا كدا كبارا من لي كونيشن أغلوني نو فمبا سبالا أفمبا سبا دولا كلني إكا توكرا نوفي صلى الله عليه وسلم هل نبارا كرا على كمان هل نكبارا كبارا كرا مؤمني غنا كبارا ما بنكرتا ما صلى الله عليه وسلم الله تعالى بما كبارا لا ودي كمان دونغلا وي قاعده بلبل دوبلا رجل جنرال بلبل دوبلا دين انكونم الخير في اتباع اكو هير بلا جنم سورو كرا تغنيو فلا لا سدير هير بيبي سورو ني تورا كرا نو صلى الله عليه وسلم niya me ko kirai ninfo alla bara niya me ko kirai nindabla iro jian kabwala here bebe soron muna fena femina soro la kira la sallallahu alaihi wasallam wa sharru kulluhu fi ibtida toro bela jenemi soro ni turai nin dongon nofe ka ko kraw sinsin dina konom ere ka famu ni iraila ka soro dallu taala kabo ala yoro ka soro dallu taala kabo kira sallallahu alaihi wasallam ay ne kon mbayi bashite nina ay ne kon mbayi ninte harami ay ne kon mbayi bashite nina koy kada kani barani mai ngoso ababado tumbi katum misri kononala downana lanzara seli bani kofe unana ku be seli so abakay nguma ako aw be seli lanzara kofe aw ta don ko kirai o baliwa aw ta don ko kirai balike kabo o mawa wati munumbe ni mo manga seli akono ngoni ya wati doi ufana ni so abakay njabi wal matabi'ina uya jabi ako bashi fona be selila bashi be selila awndo na misiri kona ma do wore kew ngam bala ka selidi ni don ngala banyu jabi ako chendo bashi te selila seli fenyumba nga bashi be muna ala kira fongo nyoyali bashi kon bola aw fleka ni seli mun kel lanzara kofe ngo kira balikala
kira fongonyo yali ka o seli inke ay seli ke seli kai nga kira fongonyo yara wa ko Allah taala bawla jaba kira fongonyo yali le ode kama ngana dina ke ni ndongoy ni ne hakli mine dina te baranui dina yi ala kodi dina yi kira kodi kira ya baratu di alayhi salatu wassalam walam badium ni ala kira femundi awma wama ataakum ar-rasul fakhuzu ala kira mana femundi awma ayamine wama nahakum anhu fantahu nay aw balika bo femu ma koni mandi alay aya bedabla kada ka ala kira sallallahu alaihi wasallam Allah taala baka sharia di ama ala baka sharia de kalfa ala kirati fe haram ya yiri wa kirati fe daga yiri alayhi salatu wassalam wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha kirati kuma kun fa sallallahu alaihi wasallam abi fe mu fa Allah taala de ya fo ay wala kiram manam bla fe mu nangan chesiri ala amanam balika bo fe mu mangan yoro jian ka bo ala wattaqullaha wa kauka sira alanyim inna allaha shadidul iqab aw kadonga fa Allah taala la jaba gelem masai ni fenke ala kirama femunke Allah taala billah jabala alqiyama dodum Abdullah ibn Hisham kiraka sahaba dodo sallallahu alaihi wasallam akum tumana mina ulubi kirano fa sallallahu alaihi wasallam kira Umar ibn Khattab min atiga flama aya min atigama فقال له عمر يكانتو كرام يا رسول الله أقول لك تشيرين لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي عمر بن الخطاب يقول كرام صلى الله عليه وسلم أقول كرا إيه كانوا من عمر لا كتمفهم بك فنا كرا نيركوين ني كانوا كتمم فاكا ني كانوا كتمم باكا ني كانوا كتمم مسوكا ني كانوا كتمم نفلوكا ني كانوا كتمفهم بك فنا كرا نيركوين وبايرا كفنير كن كدين يري كتمي كرا صلى الله عليه وسلم تمنا منايني فكرا كرا فنقام فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يا عمر أكو عمر ما كانوا مدافد والذي نفسي بيدي نكرا بين كلمة سلا نم مسامين بلو حتى أكون أحب إليك من نفسك نبا فكاك مؤمن دافلني فنكرا كانوا نكاك إلى كتم هل نكون كان فنكرا كانوا نكاكيلا كتما هل نكونكا فقال له عمر تمنا منا كرايني فعمري عمر فناي كرا جابي صلى الله عليه وسلم فإنه الآن والله أقول كرا والله سيسا من كلي إكانون بيانا نيرو كتما نكونكا لأنت أحب إلي من نفسي ني كانون كتما نكا ni mama ikira kanun katma ayren ninka ibe sonki kira maboni jeli ori kama sawaba munun sara kala ke rawla kira kanun de ublala addo sona ku fa fa kira kama alayhi salatu wassalam addo tara jodugu dondala ku fa bali dugu doni na fo kira de folokadu fo iteni ngani kanunte ori kama be nyini alislamu bulu kira kanun de ka buyan yoro katme fembeka nikira kanun buyani bulu na iblamu na ibake nikira kanun buyani yoro na ibalimu na ibake wallahi alqiyama dodun ani kaburu kononala ameta nyininga cheba mina kira de do alayhi salatu wassalam kaburu konon ite nyininga ifala ite nyininga ibala ite nyininga ikanu nyogon shila ngabe nyininga kira de la alayhi salatu wassalam kore tugora karsako kore tugora ni chide mbainko ayi blamuna yakewa ayi balika mu ma ya iyo dablawa iya ka sunna labarawa korima kansoso idale me kaburu kono melekaw bi nyininga ni mufle ni tugora no fewa ma shitte ka jabi fo mami kira kan laboto ma shitte ka jabi fo mami tugora kira ka sunna no fe alayhi salatu wassalam kanu nyogom be bela ngakai kanu nyogom betoyi katu kira no fe sallallahu alaihi wasallam wala ka yamariya kanedu ala ya yamariya otuma ya to anga balo ninkan mama balo la kan kaburu kono bise ka ajabi mama balo la kan alqiyama dodun kira be mamun sonadun abe sonadun ke mamun ya Allah ta'ala yoro ibe fara jamaka ngama be kai kira fonyo ya alayhi salatu wassalam kira bolu genga bwaka haudi dala la hawla wala quwwata illa billah
ni hadisai ameni be masira be majoro alqiyama dodun mizanun blalen ko alqiyama dodun baraw pezelen ko siratu temelen ko itoy doron ka dala jimmin ka do aljina kono o ji niya mite kongo o ji niya mite minno niya me confirmation dilay makarsa ebe do aljina kono na fora esera o ji dala kabon malakaw binan kira kala kalli chola alayhi salatu wassalam malakaw bina kal jamakulu do genge ay segi awata tasma kono la hawla wala quwwata illa billah ay segi awata tasma kono ay ta tasma kono kira ba fo malakaw ma ayu toyi ne mantondo foyi ma useyanu ka bara nyumanti malaka nunu me kira jabi alayhi salatu wassalam ya rasulallah ya alaka chidin alaye chikana imantoma ni alaka sharia yi ichira kana mamunuma anyina olubolo ka tugi nofi nunu munun flani namba la kulla sen kata alaka lajabama nunu ma e kan la bato isalenko nunu ma tugi ka tabolo nofe isalenko uye kokuraw de sinsin dina kono utugura u hakilnaw de nofe uye ala bato sirawere ka munte ekra tabolo yi ori kama minu la sen kata tasma konnala o yoro ina kira ba fa sallallahu alaihi wasallam suhkan fasuhka ayu yorojiana muyu la sen ka bo kira krefe sigimo muyu la sen kata tasma kono muyu la sen ka bo ni jidma minima innahu mukhalafatu rasulillah kira fonyo ali de ala simo wallahi kira fonyo ali te fen fitini seli chogola muidia ala bato chogola muidia nganama ben kira tama lahara dodon ibe fara ni jamakulu kamunu melasegi aw mana yan kanga ala bato anyere aw mana yan kanga ala bato la min kadi ay nambe ala bato chebami ni o kafsa ala yoro ni bay amode laje aye mune kenina wala sango ke wala sanga na fonyo ya hali ni be jimi ba laje kira jimi chogodi hali ni be tama iba laje kira tamara chogodi hali ni be na alabatu iba laje kira alabatu chogodi ni be seli ba laje ay seli ke chogodi sallu kama ra'aytumuni usalli kira de afoni chogoina alayhi salatu wassalam nawafaka do aljina kono kira ko kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba sahaba ko kira sallallahu alaihi wasallam ako yala kira mogobe banga do aljina kono wa kira ko na mawbe banga do aljina kono man ata'ani nima mi ne kira kan labatu o sona aljina kono donima wa man asani nima mi ne kira kan soso o bana aljina la ala bano la ne kira bano lo beta tasma kono kira de ya sallallahu alaihi wasallam kira de ya sallallahu alaihi wasallam ayatu anga tu kira no fanga fem bela sallu kama ra'aytumuni usalli ay seli soli chogola ina faaw nyemene kira lambala ka seli chogoya mina alayhi salatu wassalam ni sella seli chogola min fora kira tan nofe hal ni sam bioro ke farda seli la ala magota shila ni jaga bo chogola min te kira tai hal ni san kemekala ala magota shila figa kira de la de alayhi salatu wassalam ala kan fara kira la de bagawka alayhi salatu wassalam أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله وحده والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما الله تعالى تنوك على بركة كري كالصلي كراك صلى الله عليه وسلم أنا كسودن وأنا كسوابو أني موما يسن كرا سنن صلى الله عليه وسلم نبارك كوني ما يفقط سال قيام دودم أيها المؤمنون كرا صلى الله عليه وسلم هرب ببا تكوني ليلا طرب ببا فوني ليلا ما يكوكرا سنسين دينا كنو
alkiyama dodon o ko kuran ala ba la segima kira ka kuma kan bo yira alayhi salatu wassalam kira ko keshani nema be ama man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد كراكو صلى الله عليه وسلم نما مي كوكرا دو سينسين نكرا كدين كنم والما نما مي كوكرا دو سينسين على كدين كنم كي كاردون على با الله سيما نيا سورة ما بين كراتما صلى الله عليه وسلم لكل شوية من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد nima mai bara doke nikra kuntala kam minke dina kono ama foko jiem bara wala de kada kan koy fly bato bara wala ibe to kira nofe nganyena maya bara wala na kadi chugo chugo la oketi na kadi chugo chugo la oketi Quran te kira klelaw ma be ban Quran doni la kam misiri kono ko kada ka Quran te kira kam misiri kono wala Quran rete bato yo klimunte bato yo tapite bato yo bato be ken nunun kandi ni shite bato yi kabban nununa halanga misiro jolen fleto amuna nebe banganga misiri jota parce que ne a joti mbida do la femi meka kono anka modima okma jien tabolo kuraw mun ni bato ti nyon nyesrala ankan toluma ngankambe nibe ala nyini baraw barala to kira no fa alayhi salatu wassalam to kira no fa alayhi salatu wassalam ولكن تذكرنا صلى الله عليه وسلم بارا من الشرط الدر كذا قالت بارا من فبارك كبارك بارك كعلى كما أن يكون العمل خالصا لله فبارك كعلى كما بارك من اللي كونشون فلانا فبارك بن كراتما صلى الله عليه وسلم وركما دون غلاو يا هيرا ولا ساعة كسبتي كفوكي كرا كنوي ibe kira din no fi alayhi salatu wassalam fem bannani mbe inki ka wala jeyire kuno afem ba folo ta'atuhu fi ma amar ka kira kan la batu fena ayya mariya qabla femuna ire kun laje na fara ko ala kira ninke na fara ala kira maninke yala ala kira femunke e ba kewa ni ayire kuna ka fo kira ya mariya ke femuna ibala ka ke don gelo be ya jira ka fo o kira kanu tamashandoy aflana jumai wa tasdiquhu fima akhbara ka kira chantigi ya fena femu fo ni yayi kira femu fo idala bela imasiga do ala na ko nin fora ko ala kira nin fo ka banda lusro la olawa e o mine hali tesiga siga ola kika shira yere kanga fo kira kanu mi duskuna alayhi salatu wassalam asabana jumai wajtinabuhu ma naha anhu wa zajar kira ballike ka bo femu numa ay mau balika bo femu numa niya ibi yorojiya ka bo uma adongo kira kanu bilade alayhi salatu wassalam annani nay jumai wa an la yu'bada illa bima shara nini ma chaman biyoroi ikana ala bato tabulo shikan fo kira ya ala bato tabulo minka ala bato tabulo chaman banga misiru kono ma sabati kira la de hal ni mawi kelela misiri kono aketa kana keta ama kira la degidu na kira la degi abanawu almami mana kira la degi kumatala komo mana kira la degi kumatala nga kira fongo nyongo yali ode bena na kele chamai halanga bato yorowla wa an la yu'bada illa bima shara kira kana bato tabolo chikan kechogo shi sadiri ikana bato ke togo shila fo min sabatira ka bokira la alayhi salatu wassalam wala ni ba fe kaninke nuna na fen fi kuni dine doy afo yala ala kira yamuri alikala wa iyala kira ya kewa swabau ya kewa nuikuima awo bon ayi kira make nga angon mai bashitala ikodo tigila peu eba yete ala kira ba yidi ankamoma eba yi kotew kira ba yi chugumi ankamodi mo na fara ko beka dine barana ka famui dine kunte samaya ni ba fe ka chendon ka don ko inko sabatira ka bo kira la ma sabati ka bo ala nuna na nyangami ka dima chogo la nyingali ke yala kira ya kewa adaw bena maluya
n'u y'a dɔn kira ma kɛ o bɛ galon ta ka da kira la k'a y'a kɛ e yɛrɛ ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ n'i y'a ye k'a fɔ kira ma kɛ dɔrɔn yɔrɔ jan ka bɔ a la ninnu ye nin dɔngɔn batolaw ye kira kan labatobaw tɛ wallahi kɛlɛ bɛ diinɛ kɔnɔ kira kan labato kira fɔɲɔgɔnyali de don kɛlɛ tɛ Allahu taala ko kuranɛ kɔnɔ fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu n'a fɔra fɛn o fɛn na a fɔra ɲɔgɔn kɔ fɛn o fɛn na diinɛ kɔnɔ k'aw k'a lase ka taa ala kira ma k'a lase ka taa ala ma ne ko nin haramuyalen don e ko nin dagalen don kuma t'a la an fɔra ɲɔgɔn kɔ an ka segin ka taa ala ma ala ye mun fɔ a la an ka segin ka taa kira ma kira ye mun fɔ a la n'a yera k'a fɔ ala ye nin haramuya banna n'i bɛ ala nɔfɛ kan k'a dabila n'a yera k'a fɔ kira ye nin haramuya banna n'i bɛ kira nɔfɛ kan k'a dabila n'a yera k'a fɔ ala ma nin fɔ kira ma nin kɛ n'i bɛ ala nɔfɛ n'i bɛ ala ko la n'i bɛ kira nɔfɛ n'i bɛ kira ko la kira ma kɛ o kan k'i wasa i k'a dabila kira ma nin kɛ o kan k'i wasa i k'a dabila o tuma ni dɔnnikɛlaw ka kuma naani i b'a dɔn i yɛrɛkun na k'a fɔ k'i bɛ kira fɛ ni nin fɛn naani de a fɛn fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye n'a y'i yamaruya mun na i k'o kɛ a fɛn filanan ye jumɛn ye n'a y'i bali ka bɔ mun ma i k'o dabila a fɛn sabanan ye jumɛn ye ala kana bato sira foyi kan fo n'a kɛra kira ka taabolo ye alayhi salatu wassalam a fɛn naaninan ye jumɛn ye n'a ye fɛn o fɛn mun fɔ i ka da bɛɛ la ni nin nɔgɔyara maa min ma ye kira kanubaga ye nka da tɛ dɛ ne ye kira kanubaga ye n da la bɛɛ bɛ se k'o fɔ o nka n'an taara jogo la i b'a ye k'a fɔ différence bɛ yen kullun yadda'i mahabbata rasulillah bɛɛ b'a fɔ k'a bɛ kira fɛ nka i ka taa kira jogo lajɛ i k'u jogo la i b'a ye kira taabolo lajɛ i k'u taabolo lajɛ i b'a ye n'i ko kira ma nin kɛ a b'a fɔ ayi baasi t'a la anw ka seku y'a kɛ baasi t'a la nin ye an wolola k'an to taabolo min kan o ye nin ye ala bɛ t'e ɲininka e ka karamɔgɔ de la ala bɛ t'e ɲininka e ka seku de la e ka seku kɛra nabi ɲuman de ye ka na e ma e ka seku kɛra ciden de ye ka na e ma alikiyama dɔ don e ka seku b'a yɛrɛ ɲini e b'i yɛrɛ ɲini yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi ne ye n ka misiri kɔnɔ mɔgɔw ye lahara ne tɛ jɔ aw ɲɛ dɛ min minɛ k'aw bɛ ne bɔ alikiyama dɔ don seku minnu filɛ ka aw bolo tɔnɔ min ka a da u nɔfɛ ala ko alikuranɛ kɔnɔ istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'u al'adhaba wa taqatta'at bihim al-asbab maa filɛ ka aw nɛgɛ ka tugu u nɔfɛ u ka nafolo ɲinini sababu la u da yɛrɛmɛ ɲinini sababu la ka nafolo fara ɲɔgɔn kan k'a di u ma ka galon ta k'a da ala la ka sɔrɔ a ma fɔ ka galon ta k'a da kira la ka sɔrɔ a ma fɔ galon yɛrɛ tali ka da ala la ala ye mun fɔ a la kuranɛ kɔnɔ ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا كما شتدو كل كوكا ما من جرم من كابونغات من مكان ما مي galon da ala la أولئك الذين يعرضون على ربهم القيامة جودون ألو تلبنا أولو جوانيكرو ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم أبي فنونو نيجما كل يموني قالون دا على لا وبي منكو كيرين تسمع كونو منا كذا كو يفندا على لا ويفندا على لا إيجا شيخو ما تشيكنا إيمان hali ne mun bɛ ka kuma ye ne ma ci kana i ma ne bɛna mun f'i ye ala ta don kira ta don ni min bɛnna sɔaba ma o minɛ ni min ma bɛn sɔaba ma o bila o ye adamadenya baara ye alikamalu lillah bɛɛ dafalen don cidenw dɔrɔn de tɛ fili ala ka ci lase la nabiɲumanw dɔrɔn de tɛ fili ala ka ci lase la n'a bɔra o la wa imamu malik rahimahullah a y'a jɔlen to kutuba la a y'i bolo ɲɛsin kira ma a ko maa min ka kumakan bɛ minɛ a bɛɛ o ye nin kaburu in tigi ye n'a bɔra o la olu minnu filɛ nin u ta dɔ bɛ minɛ u ta dɔ bɛ bila shafi'i y'a fɔ ahmad bin hanbali y'a fɔ abu hanifa y'a fɔ diinɛ tɛ maa ta ye koyi ala ta de don ni filila la fili kɛla yɔrɔ min na maaw b'o bila i ye bɛnsɛma sɔrɔ yɔrɔ min na maaw b'o ta ni nin ye dɔnnikɛla kumakan ye o dɔnnikɛla kan ka kuma tan de nka ni ne y'a bila yɔrɔ min na a tɛ wuli hali kira m'o fɔ hali kira m'a fɔ maa bɛɛ bɛ ɲaga a ka dɔnni na foyi ma sitana se fili ma
foyi ma lase ala ka dimi ma yɛrɛ bonya min fɔra ya banna ma ka sɔrɔ a dun ma dɔn min fɔra ye tiɲɛ don ale bɛ fili kan nka yɛrɛ bonya nana la o de kama dɔnnikɛlaw y'a yira k'a fɔ baara min bɛ maa don tasuma kɔnɔ alikiyama dɔ don baara 7 jahanama bonda ye 7 ye a baara 7 kelen kelen n'a sabatira maa min na a bɛɛ ye jahanama don sira dɔ ye a baara 7 dɔ la kelen yɛrɛ bonya ye alikibr yɛrɛ bonya man ɲi ala tɛ yɛrɛ bonya fɛ ala t'a fɛ kira ko sallallahu alaihi wasallam alkibriya uridai man naza'ani fihi halaktuhu aw kama qala alayhi salatu wassalam Allah ta'ala ko yɛrɛ bonya ye ale ala ka fani de ni maa min ko k'i b'a sama ka bɔ nan bi halaki yɛrɛ bonya ma bɛn maa si la ayi n'a fɔra ko tiɲɛ i filila karisa fili in bila ban i ka nin ta o ka a fɔ e filila o tɛ kabako ye koyi ka segin kɔ o fana tɛ kabako ye jɔn bɛ yen k'a tɛ fili jɔn bɛ yen k'a ma deli ka fili kira y'a dɔn ko dɔnkɛlaw bɛ fili o de kama kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko ni dɔnkɛla y'a cɛsiri dalu la a y'a cɛsiri dalu la nka cɛsiri in kɔfɛ a filila ko baraji kelen b'a ye hali n'a filila parce que a ye cɛsiri min kɛ o baraji ala t'o kɛ gansan ye nka n'a bɛnna sɔaba ma a ka cɛsiri in kɔfɛ falahu ajran baraji 2 b'a ye a ye bɛnsema min sɔrɔ baraji a ye cɛsiri mun kɛ o baraji ala k'an kɛ yɛrɛmajiginbaga ye o kuma kira de cira ka na aw ma a ka karamɔgɔw ma ci ka na aw ma dɛ karamɔgɔw ye laselikɛlaw de ye n'u ye sɔaba sɔrɔ yɔrɔ min na a y'o minɛ n'u filila yɔrɔ min na a ye bɔ u kɔ ala tɛ taa aw ɲininka karamɔgɔ ninnu kungo la lahara dɔ don ala bɛ taa aw ɲininka kira de la alayhi salatu wasalam o la n badenw ko minnu bɛ jamana kɔnɔ sisan hakili la bɛɛ b'a faamu bɛɛ k'i yɛrɛ taabolo dɔn a la bɛɛ k'i yɛrɛ kɛcogo dɔn a la nka ko dɔ bɛna k'a la sini o tɛ hali kitabu kɔnɔ yɔrɔ kira bangeli alayhi salatu wasalam dɔnnikɛlaw a nisɔndiya bɛ kɛ wa a nisɔndiya tɛ kɛ wa o ye fɔnkɔɲɔgɔnya ye dɔnnikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ nka dɔnnikɛla fanba bɛɛ y'a yira k'a fɔ bidaa don kira ma kɛ alayhi salatu wasalam law kana khayra lasabaquna ilayhi ni hɛrɛ tun b'a kɛli la kira de tun b'a kɛ sahabaw de tun b'a kɛ tabiinaw de tun b'a kɛ wa ni mawludu minnu bɛ ka kɛ diɲɛ kɔnɔ bi a daminɛna waati min kɔnɔ kira fatulen san 600 maa minnu y'a daminɛ a dawlatul fatumiya arrawafid maa minnu ye siyamaw ye olu de nana ni nin ye fɔlɔ u y'a daminɛ ni maa 5 de ye a fɔlɔfɔlɔ maa min yɛrɛ y'a daminɛ ale ta a filanan kira ta a sabanan fatima ta a naaninan huseini ta a duurunan hasan ta a daminɛna tan de o jɛnsɛnnin filɛ diɲɛ kɔnɔ o jɛnsɛnnin filɛ diɲɛ kɔnɔ dɔw b'a la kira kanu na o nka dɔw b'a la balo yɔrɔ dun de la wari fara ɲɔgɔn kan dɔw ka san projet don nkalon bɛ da kira la a kɛnɛ kan nkalon bɛ da ala la a kɛnɛ kan a ka bɔ hakili ma mun bɛna kɛ sini ko kira ka denkuli a ka bon d'a ma dɔw y'a jaabi dali daminɛ kaban kira ka denkuli jaabi dali dɔw y'a kale dali daminɛ kaban dɔw y'a bamunan bɔli daminɛ kaban dɔw y'a safinɛ dili daminɛ kaban i bɛ diɲɛ kitabu bɛɛ ta hali minnu bɛ mawludu daga nin t'a kɔnɔ minnu b'a daga o y'a nadon dɔrɔn ye nka a ka denkuli i b'o ye mali de la yan o bɛ taa sisan ka taa yɔrɔw fafa a ye na ni ji ye karamɔgɔ bɛ dugawu min kɛ ka sigilen to terrain cɛmancɛ la ji min b'i bolo k'i k'a dayɛlɛ i ka ŋaniya siri n'i ye ŋaniya siri o tuma i ka tila k'a datugu i ka taa n'a ye o b'i mago dilan maaw bɛ kulonkɛ aw hakili la cogo di maa kana kɛ kalankɛla yɛrɛ ye sa nka k'a sigilen to ji ka dayɛlɛ yan dɔrɔn ko tuma ko dugawu barika jiginna a kɔnɔ taa n'a ye a bɛ denko dilan taa n'a ye a bɛ furuko dilan taa n'a ye a bɛ nafoloko nɔgɔya taa n'a ye a bɛ nin nɔgɔya a bɛ nin nɔgɔya wa ni taara n'a ye o hakilina ka jodenni de b'i bolo i ka du kɔnɔ ji tɛ se ka foyi dilan kan kana nin de fɔ wa u b'an jaabi de aw bɛ nin bɛɛ la a bɛ nin fɔ aw ka kutubaw la a bɛ nin fɔ o ma jama bali nali la aw hakili la k'anw bɛ jamako de la diinɛ la
la jama famba hereta law wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum ala ko ma famba dalente alala wa tumana mina jama ko intumena do kira hakilla tumana mina kuma na fotogodo Allah ta'ala ko kira sallallahu alaihi wasallam ako kira kana tugu ma famba nofe ni tura mo famba nofe la yudilluka an sabilillah ubini filika bo ala katasirama herete ma famba la on biya ne kala tafo on biya ne ka kira tafo halni ma kelim bar o takabara kenai jama mi be shitana nofe ate jiem ate machine nofe ate kana mo machine nofe jien kono jama ko ya nyai ay on mala kanin fo ubala kana halisa dobala ka fara jama kan on mala kanin fo halisa jama be kana ala kumana koni mani alai mausona ala tama yoro ala be kumawo ala kumana qur'ane kono ni mandai nga ala ka kuma kera swabe ka to mogo ya dabla mogo tiga kewa kira ka kuma kera swabe ka to mogo ban mogo ya ala kotali dabla halisa mogo te ala kotali la o kuma taw ala kumana mogo ma ala lame kira kumana mogo ma ala lame don mago ka kuma ni maubana ala la o te bali awno nga nine ala tay ni kira tay o bifo ni ala tay ala ya ketan kira ya keta o kanga fo no ma fo ngoba awni ala ni nyonche kira ko sallallahu alaihi wasallam man katama ilma ni ma mi chendo do lahara dodu ala bo chen ke karafe jana mai ka do idala ki fon fo alkiyama dodu aw mi yere nyini de la ore kama kutuba la ya ba fo ya hala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin nabi nyininga aw muniya me aw bi nyininga otuma akukura munundam ne linflaya nino dogaya do kanya shinkrama alayhi salatu wassalam kira bangili jabi dali subhanallah kira bangili dengudi o bamuna e faka bamuna e be songa fo e baka dengudi safne e be songa fo la hawla wala quwwata illa billah wa akomundam ne linflani am ate bangoi o be bani na sisan munu yere nin ko indamine obne olu fana ta damine bila be tanu kuma iba damine ko koro do be wakono fola sigira ko kirako bina boala ko lu yere ta do ala u yere kam moludu be damine sisan ala ka ya fama la kalimana dama ala ka len sirain dama ala kan ke chanti kan tugu chen no fe ya rabbal alamin ben semala ko kan tabulai la diriya ala ko kan tabulai فيلم ننصر يرمنا لك يا رب العالمين اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والسل والبرد ونكهم من الذنوب والخطايا كما ينكى الثوب الأبيض من الدنس وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه برحمتك يا رب العالمين اللهم صل على محمد في الأولين وصل الله على محمد في الآخرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.